Wolomuso bɛ k'i muɲu sɛgɛ kɔn hɛrɛ walayi ala b'a nɔgɔya i simɛ kɔnɔ barika ala ye. Sijɛ ko ne tɛ se ka miiri ala ma ale bɛ se ka na ala ko kuma fɔ ne ale ma sɔrɔ ka ne to ala ko kuma la wa wa fɛn bɛ e ni Maria bɛɛ kelen i ni Maria bɛɛ kelen wa ni cɛ cɛ ye Maria fɛnɛ furu e tɛ ka den sɔrɔ a ɲɛ ma fɛn Maria fɛnɛ tɛ den sɔrɔ ten. Mais n buramuso ne ka kelen f'i ɲɛna i ka denko a bɛ san na wa a bɛ dugu jukɔrɔ wa i jija a ka bɔ kɛnɛma a ka bɔ kɛnɛma i tulo bɛ n ka kuma la wa i bɛ ka ɲɔ o ɲɔ dun ne fɛ yan n buramuso a den bɛɛ bɛ sɔrɔ e fɛ kelen kelen e don san joli san joli n buramuso san joli wa i tɛ min kalama n bɛna fɛn min f'i ɲɛna bi ko faamu bi bɛɛ ne bɛna bɔ i dɔgɔmuso kɔ bi bɛɛ o bɛ don bi o bɛna ne ka so lafa ne mɔden na sa ŋɔɲɛki i n'a mɛn wa. Mɔrɔye. Naamu. I bɛ yafa n ma. Aa n sen bila kana maga n sen na n taara l'o de. Depuis ka dugu jɛ ne min ye saba kɔnɔ e bɛ so kɔnɔ yan ten tɔ. N b'i la. N dɔgɔnin foyi tɛ n na hɛrɛ kɔ fosi tɛ n na nka i yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaya a tɛ wa miiri kɔ dɛ n'i ye miiri kun ma ma kana miiri bi ma ma n buramuso a bɛ hakili jagabɔ kun bɔ don dɔ tɛmɛnen ne bɛ i cɛ bange don min na ni tun ye ne ma ɲininka o don ko ne kun b'a ka mɔgɔya bɛ laban nin hɛrɛ sugu kɔnɔ tan ne tun b'a fɔ ko tiɲɛ t'a rɔ nka n'i y'i muɲu furuso kɔnɔ i bɛ don dɔ ye ne ye n ka muɲu a n ka furu n'o tɔnɔ ye kɔnɔ bi buramuso ɲɛ bɛ ne ka nin f'i ye nin fɔkun nin ye i k'i ka furu minɛ baro i ni lomakɔnɔ a ye kɛ ɲɔgɔn fo ɲɔgɔn safinɛ de a ye kana kɛ jikalama di dɛ jikalama fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni cɛ ma min lɔ muso k'o lɔ wa n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna an na furu wagati furu tɛna cɛ ni muso bolo dɛ a y'a bi tɛlɛ in nɔ furu muso bolo dɛ diɲɛlatigɛ ko ye warankatali cɛ ye min kɛla kɔ kan cɛ t'o kɛla so muso min kɛla so muso t'o kɛla kɔ kan o de kama furu muso bolo i ya furu minɛ baro wa k'a yir'i la lon dɔ mɔgɔ i ka jan dɛ wa lon dɔ i kɛ so i mɛnɛ fɛn fɛn furu dɔ nɔgɔni o bɛɛ furu kɔnɔ ko dɔ de a nɔgɔya fara gɛlɛya kan hali bi ala k'i ni loma kɔnɔ ala ka i kan bɛn a y'a furu ala ka kɛ sima fila ka furu ye ala ka i kan bɛn ka i cɛ kɛ den barikama de ɛ n dɔgɔnin den caman wolo o ni kelen fɛn de o tɛ kelen ye dɛ loma kɔnɔ den kelen de di a t'a kɔ kɔrɔ a t'a kɔ dɔgɔ mɛ alihamudulilayi a na min kɛ di bi Kɔnɔya 12 i tɛ ka se k'o kɛ o tɛ ala ka kɛ di hali bi ala k'i sɔn muɲu. Ala k'o duwawu bɛɛ kɛ. Amiina dɔgɔnin. Ma o bɔli yɛrɛ la dɛ. O bɔli yɛrɛ la ma. E yɛrɛ kuma bɛ fɔ ka ban. Sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye. Ma e ye ɲani fɛn fɛn kɛ ne kun ma don nin hɛrɛ in kɔnɔ bi ma e tun b'a fɔ k'e tun bɛ ka k'i ka sɛgɛn kɛ fu kan e tun b'a fɔ k'i bɛ k'i ka sɛgɛn kɛ nkalon kan mɛ ma i y'a kɛ tiɲɛ de kan halisa ma ala k'i ladon si d'an yɛrɛ ma ala k'an tɔnɔ don si ala k'o di yɛrɛ ma ma ala k'i mɛn an kɔrɔ ma. Amiina dɔgɔnin. Aa Toroka. Mɔgɔ dɔgɔya tɛ kɛlɛ la wa? E ɲɛ tɛ ne dɔgɔmuso sigilen na da la yen n'o ko gori o bɛɛ ye jate bɔrɔ de k'o f'i ye n tɛna n da don ko bɛrɛ ka ɲɛf'i ye bi nka ala ka bɛɛ kɛ ɲumankɛla de gogo laban kelen ye ko fila de nka gogo bolo bilala yɛrɛ la dɛ ala n'a min di mɔgɔ ma n'e ko k'i t'o y'o bolo e ni ala de ɲɔgɔn na koyi i n'o tigi tɛ ɲɔgɔn na gogo n'an lela lumakɔnɔ kan ko min dilen lumakɔnɔ ma o dakan ko f'a k'o dakan minɛ k'o di Dawuda ma ka Dawuda dakan kɛ lumakɔnɔ dakan ye ala donna bɛɛ n'i ta da ɛ an bɛ kɔrɔ yala ka telebi yala an tɛ ka fɛn sɔrɔ gogo la nɔgɔni mori bɛ n'a lɔrɔ misiri la n'i fɛnɛ kɛra kɛ fɛn ni min an ye i k'an dɛmɛ gogo hakili kɛ na gogo ne k'an sigi a den tɔnɔ kunna n'o tɛ nin hɛrɛ in kɛ bon ne kelen ma nin soba kalawolo ne ka mini fɛn kɛ na nin dɔrɔn in bɛ ne bɔ an ni wɔrɔ min an t'a ladeli dɔrɔn de ka wuli dugutala fɛ ka duwawu kɛ ayi ye sa ka labanko ɲuman d'a ye fɛnɛ ma i kɛ hinɛ ma an kɛ jɛ an kɛ gogo ladon fa dɔ a bɛ min k'i la don min na a kɛ bɛn i ma. Ma e ko ten n'i ka kuma mɛn. Ma n bɛna wuli fɔlɔ n bɛ taa ka na. Aa ne kɔni buramuso ɲɛ b'a la dɛ ne bɛna ye dɔrɔn muso dɔ tɛlɛtɔla ko a ne sen nɔ ko kajawara o kajawara ɛɛ n'o tɛ mɔgɔ ye bɔla ɲɔgɔn fɛ min ye jalen tola n dɔ o de nana ɲɛkɔrɔ i kelen bɛ ko kajawara e de y'a ye bɔli ɲɔgɔn na sa. Mɔgɔ ye bɔla ɲɔgɔn na. Mɔgɔ ye bɔla ɲɔgɔn na dɛ. Pa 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 pa. Ne duwawu ye. Awɔ wuli. Ma kana n daraka ye san ka kaɲi. N bɔ a yen fɛ. I bɔ salon. Awɔ n bɔ o bɛ diya n yɛrɛ. Sinon kelen bɔ na yan. Awɔ O tɛ ka bɛn ma. Awɔ n bɔ a yen an b'o dun ɲɔgɔn fɛ. Komi de b'i ka dugu jɛ ma i kɛnɛ ma. Ma taara don a ka so kɔnɔ ka ɲininka ko mun b'a la fosi t'a la. Ne yɛrɛ mana to so kɔnɔ. Ne bɔra i ba fɛ sisan. Ayi i ba ka kuma de fɔ n ye. N buramuso ko. Awɔ. N buramuso ko ka farinya. N furu ni kanu dɔ ma kɔnɔ. E bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Ne yɛrɛ fana b'e dɔn e ye mɔgɔ min ye. Bana min filɛ i b'a la bi n'o ye gogo ye o de tun b'a bɛ e makɔnɔ sɔrɔ a donni ma o y'a sɔrɔ ne bɛ kungo kɔnɔ yen a taara baara k'a bɛ taa baara jugu kɛ k'a bila dingɛ kɔnɔ ne de ko n ka kana baara in bila donc ne gɛrɛla la k'a baara in k'a segin a yɛrɛ ma sinon bana in t'a yɛrɛ ka bana ye dɛ Bana in tun ye e de ta ye mais ne y'a bolo segin a yɛrɛ ma de. Kɛ a la. Ne sigilen filɛ e kun bi furu la. Furu in tun tɛ kɛ abada. Ne y'o de ye ka ko in kɛ i ba gogo la. Mais komi ne donna, n ma ye kuma bɛɛ fɔ ne ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. N furu ni kanu n ma kama e kama. Komi ne donna ka ban, ne bɛ bana in bɔ a la. I jɛra n'o ye wa? Toroka. Vraiment, n y'a dɔn k'a fɔ k'i ye muso ye bi. I bɛ n fɛ ka tɛmɛ, mais bi ta ka jugu ni tɛmɛnen ta ye. Parce que i ye kumaba de fɔ ne ye nin ye, wa i ye diyaɲɛ kuma de fɔ ne ye nin ye. N'i kun tɛ ne fɛ, i ye ko minnu bali, o kun tɛ kɛ. Gogo, ne tɛ ba wɛrɛ dɔn na ni gogo tɛ. N ye hɛrɛ sɔrɔ, a kun ka di ne ye hɛrɛ in kun ka k'a yɛrɛ ɲɛna, a hakili dafalen, mais Ala ma sɔn k'o kɛ. N'a ma ɲɛ, Toroka, e yɛrɛ ko e bɛ ne dɔn, n fana b'i dɔn. I ye fɛn mun ye ne b'a dɔn, ne fana ye fɛn mun ye e b'o dɔn. K'a bila adamadenya sawura la, a bɛ diya n ye, a bɛ diya n ba ye. Wa n b'a dɔn fana, i bɛ se k'a kɛ. N'i kɔni sera k'o kɛ, a bɛ diya n ye kojugu. Wa fɛn tɛ diya ne ye fana k'o bɔ. Sabula, n bɛ hami o hami na bi, hɛrɛ sɔrɔ in tɛ dɛ, ne ba kɛnɛyali de don. Ni hɛrɛ sɔrɔ don, e yɛrɛ sɔrɔli kɛra ne ma hɛrɛ ye. Parce que n bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ bi, Toroka de don. N kisira faden juguw tɔɔrɔ ma, n ba kisira faden juguw tɔɔrɔ ma. Ni kɔni sera ka n ba kɛnɛya, a bɛ diya n ye. Walasa n ba fila bɛɛ bɛ se ka ne tɔnɔ dun cogo min na. Ne furu ni kanu. Non. I bɛ da n na? N bɛ da i la. Wuli k'i tugu n kɔ. N bɛ taa i ba furakɛ. Ne ba? E bɛ se ka ne ba furakɛ? N bɛ se. Non. Komi an nana lafiya. A to n ka taa. N ka t'i ba ka degun bɔ a la. Aa, ne kɔni sera ka bɔ a kan, a bɛ diya n ye. Parce que ni mankan in tɛ ka tɔ to sigida mɔgɔ si la, a maloya yɛrɛ bɛ ne la k'a fɔ ko ne ba fatalama bɛ ne bolo la. O bɛ ka ne yɛrɛ lamaloya. Mais n t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo. Fura tɛ fura ye, ma mun ɲini a kama. Depuis don min na ne b'a ta ka bɔ kungo kɔnɔ don min na ka na, fo bi ne jɔlen don a ka furako la, mais a si tɛ ka se ka ɲɛnabɔ. Toroka, e b'a dɔn ne ye mun ye, ne fana b'a dɔn e ye mun ye. Ni e ko k'e bɛ ne ba furakɛ, n'i sera k'a kɛ, i ye koba de kɛ ne ye. Wa n b'a dɔn fana i bɛ se k'a kɛ. Parce que n bɛ hɛrɛ mun kɔnɔ, a kun ka di ne ye ne ba fila bɛɛ k'a hɛrɛ dun, a ka k'u fila bɛɛ ɲɛna. Mais n'a fɔra ko kelen ka kɛnɛ kelen man kɛnɛ, a bɛ ka jouer ne ka diɲɛlatigɛ kan. I bɛ se ka taa. Bamananw, tugu n kɔ i kana na. Ne bɛ tugu i kɔ? Awɔ, a ka k'i yɛrɛ ɲɛna. An ka taa. Ayiwa, alhamdulilayi, Abubakar Jagana don, n taara n seginna ka na. Maliyɛnw, n ka foli b'aw bɛɛ ye tuguni. Aw banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw, kamanagantɔ ni ani kamanaganbatɔ somɔgɔw, papiye ko la, jɔyɔrɔ ko la, minnu bɛ kɔ kan, ni aw mago bɛ Abubakari Jagana na, ni e ye n wele nɛgɛjuru la, nimoro min bɛ ka tɛmɛ écran fɛ, ni e ye n wele nɛgɛjuru la, ni e somɔgɔ bɛ Mali la yan, i b'u bila ka na ne fɛ yen, i bɛ n ka nimoro, u bɛ na ne fɛ yen, n bɛ e ka baara kɛ k'a d'u ma, u bɛ taa n'a ye, u b'a bila ka taa d'i ma, fo o danaya de ka don ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ k'an wele tan, a bɛ tan, a bɛ tan, i b'i ka maa de bila ka na. I se ka faamu, n'i y'i ka maa bila ka na waati min na, n b'i ka baara kɛ k'a d'u ma. Mɛ foyi foyi nɛgɛjuru sira fɛ, nin bɛ tan, nin bɛ tan, o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ. I bɛ maa dɔ wuli ka na ne fɛ yen, a bɛ tan, a bɛ tan, an bɛ sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn da la, n b'a ka baara kɛ k'a bila ka taa d'u ma. Mɛ o tɛmɛnen kɔfɛ, mɔgɔ minnu fana ka mɔgɔ ti yan, minnu ka mɔgɔ bɛ Ivoire, ne taatɔ filɛ Ivoire, kalo 3 de bɛ n bolo Ivoire kɔnɔ. Ni e bɛ kɔfɛ, i tulo donna kan in na, e mago b'a la e ni Bokari Jagana ka kɛ ɲɔgɔn bolo, n'o ye Maraka ye, i b'i ka mɔgɔ de wuli ka bɔ Ivoire. Ne bɛ kɛ quartier min na, o bɛna sɔrɔ yen nɔ, ne n'o b'a ta ɲɔgɔn da la, n bɛ sɔrɔ ka i ka baara kɛ k'a d'a ma, a b'i sɔrɔ, a b'a lase e ma. Donc n ka nimoro bɛ t'i bolo, n'i y'i ka baara sɔrɔ waati min, i bɛ se ka kuma fɛ, n y'a sɔrɔ, an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ, kunko min b'i da la, a bɛna wuli ka bɔ e da la. K'a fɔ bɛɛ ye, a sika ka bɔ bɛɛ la, ne bɛ baara kɛ dɔnni kɔnɔ, n bɛ baara kɛ yiri de kɔnɔ. N tɛ mori ye, n tɛ soma ye, mɛ ne ye dɔnnibaa de ye. Ne ye dɔnnibaa de ye. Somaya ye domaine dɔ kɔnɔ, moriya ye domaine dɔ kɔnɔ, mɛ an kan tɛ nin si ma. E bɛ min dɔn, baara kɛ n'o kɔnɔ, dɔnni kɔnɔ, ne bɛ baara kɛ dɔnni de kɔnɔ. Mɛ n'i ko dɔnni kɔnɔ, dɔnni kɔnɔ ka don, parce que dɔnni ye dɔnni de ye, i bɛ min dɔn, i bɛ baara kɛ o de kɔnɔ. Mɛ mɔgɔ, i mana kɛ min ye, kan'i dogo diinɛ kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ ko Ala kama. An bɛ fɛ mɔriden bɛɛ ka nin mɛn, maa si kana t'i dogo diinɛ kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ. A ye bɔ ka aw yɛrɛ yira. Ni e ye min ye a ka fɔ, n kalela Ala la, ni maa o maa n'i nana ne fɛ yen, n'i ye ne sutura ye so sanfɛ, n ti yafa i ma. N ye min ye, bɔ e ka Ala kan, diɲɛmɔgɔ k'a ye. N mago bɛ min na, o ye tiɲɛ de ye. N mago min na, bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛ, n tɛ fɛ mɔgɔ si ka segin kɔ. An mago bɛ ɲɛtaa de la, an mago tɛ kɔsegin la. E bɛ baara min na, kɛ k'a ɲɛ. E bɛ min na ɲini k'a dɔn, mɛ don o don teri kura de bɛ e la kɔ kan, don o don teri kura de bɛ e la ɲɛfɛ, o b'a yira a ma ɲɛ. An ka teri dɔ de bɛ fara a kan, fɛn tɛ bɔ a la. An ka abonné dɔ de bɛ fara an kan, fɛn tɛ se ka bɔ an na. Bari an bɛ sɛbɛ de kan, wa an bɛ sɛbɛ sira k'a di mɔgɔw ma. Ala sago, jama bonya b'a la. Ne tɔgɔ de ye Abubakari Jagana, bɛɛ bɛ ne wele Maraka Maraka. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Selenge Dalabala. Dalabala yɔrɔ jumɛn? Dalabala ekɔliso yɔrɔ la, kulu sanfɛ. Ne bɛ kulu sanfɛ de. Ɔ, n tɛ kulu duguma dɛ, ne bɛ n to sanfɛ, n bɛ mɔgɔw filɛ. Mɛ non, o tɛ jɔnbaya ye dɛ. Ala de ye n sigiyɔrɔ bɛn ni o ma. Badi n nana Selenge don min na, n y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka n sigiyɔrɔ bɛn ni kulu de ma, wa n ye kulu sɔrɔ, n sigi filɛ kulu sanfɛ yan. N tɛ yɔrɔ dogolen na. N'i kɔni sera Dalabala ekɔliso la, i b'a ye, i bɛ n ye kulu sanfɛ. Ala sago, jama bonya b'a la. Salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.